Ilma farafinya kanubagaw ka fara shirifula jakanso filɛbagaw ka foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka filɛli ale ni aw ka lamɛnniku ɲuman na i n'a fɔ aw b'a kalama k'a fɔ laada don shirifula jakanso kɔnɔna na yan nɔ n ko k'a lase ale de bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu fɛ ka aw fo aw ka filɛli ale ni aw ka nin tuma kɔni kɔlɔsili la ka to ka aw jɛmukan ninnu ka u lamɛn an b'a aw fo la k'o waleɲuman dɔn n ko k'a lase a kun ye fɛn jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko baden dɔw de ye bolifura sɔrɔ u man ka bolifura min dun ka u boli ɲɔgɔn to yen sabu n'i ye bolifura dun ka taa ka i boli ɲɔgɔn to yen i bɛ tila ka taa makɔnɔ n ko kɛra fɛn ye bi min ye bolifura dumanba ye ni a sɔrɔla n ko kalannaw ale ni n ko dungo fɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko dɔnniya min bɛ u la ko ɲɔgɔnna dɔnniya tɛ diɲɛ kɔnɔ o tɛ nka dɔnniya surumani min ni i kan ka taa san 20 kɛ ka min ɲɛɲini arabu kalan na i b'o sɔrɔ i bɛ taa san 20 kɛ ka min ɲɛɲini arabu kalan na i b'o sɔrɔ ngo la kalo 2 i bɛ taa san 20 kɛ ka min ɲɛɲini tubabu kalan na i b'o sɔrɔ ngo la kalo 1 o la ngo ye o de ye o la a ka di an ye an ka badenw ka olu wele ka taa o ma misaliyala ani nafaba fɛnɛ wɛrɛ min b'a la o de ye k'a fɔ sɛbɛnni bɛ an bolo min sɛbɛnni sindira an karamɔgɔ ala ma lahinɛna Sulemana Kante fɛ 1949 ni o ye 1949 ye ale ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min ni a wasolen don ka tɛmɛ sɛbɛnni bɛɛ ka diɲɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye n'i ye arabu sɛbɛnni lajɛ kuranɛ sɛbɛnni b'ale la a daraja ka bon a valeur ka bon alakira yɛrɛ kama nka arabu sɛbɛnni n'a ka dɔnniya ba bɛɛ a n'a ka walawalali ba bɛɛ ale se ka tubabukan sɛbɛn tubabukan fɔla mana kuma arabu sɛbɛnni se k'o kɛ kuma tɛ anw yɛrɛ baara kan ma a se k'o sɛbɛn tubabu fɛnɛ n'u ka sengola n'u ka dɔnniya wara bɛɛ olu ka sɛbɛnni n'o ye écriture latin ye o fɛnɛ dɔnniya caman b'a kɔnɔ nka olu tɛ se ka anw ka kumakanw sɛbɛn u ni arabu minnu fɛnɛ gulen don ɲɔgɔn na fɛnɛ u se ka arabu kan sɛbɛn nka ngo sɛbɛnni ale mago b'a la dɔrɔn siya jumɛn ka kuma a k'a sɛbɛn o la ale ye sɛbɛnni ye min bɛ se ka bɛɛ kan sɛbɛn o la an karamɔgɔ Sulemana Kante ye dɔnniya minnu salo ka bɔ tubabukan kɔnɔ ka dɔnniya minnu salo ka bɔ arabukan kɔnɔ ka tila ka na olu la nɔgɔya o de ye ngo ye bi an bɛ o de kɛnɛ kan ngo ka lase an bɛ to k'an ka ngo karamɔgɔ wele ka na kɛnɛ kan bi an ye wele bila an ka ngo karamɔgɔ ma karamɔgɔ Yakuba Konate don aw caman bɛ a dɔn karamɔgɔ Yakuba i ni jɔ. karamɔgɔ Adama i y'a fɔ cogo min na a bɛ ten de an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ jama bɛɛ ma ko a ni jɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na ngo ye sɛbɛnni le dɔw bɛna jateminɛ ko maninkakan walima bamanankan ngo ye sɛbɛnni le ale mako bɛ mankan sɛbɛnni la ngo fana ye sɛbɛnni le ale le lɔnniyaw lamara minɛn de ye lɔnniya mankanama o a pratique o a baaralama o a b'a bɛɛ minɛ a b'a bɛɛ mara o la n'a jara an da kɔnɔ an b'a fɔ ko ngo ye bɔrɔ le ye n'i ye ɲɔ kɛ bɔrɔ kɔnɔ a bɛ fɔ ko ɲɔ bɔrɔ n'i ye kaba k'a kɔnɔ kaba bɔrɔ fini bɔrɔ bon ngo ye o ɲɔgɔn de ye ngo ye sɛbɛnni le ye n'i ye kan mun sɛbɛn a kɔnɔ a bɛ fɔ k'o le ta de don o tuma ale nana k'an ka lɔnniyaw lamara parce que an ka lɔnniya ninnu ka ca dɔw bɛ o ye mankan ye dɔ ye mun ye mankan ye o mankan i y'a fɔ cogo min na mankan olu tɛ se ka sɛbɛn alphabet wɛrɛ fɛ n'a bɔra ngo la parce que anw ka kan nin ye kan phonétiquement le i b'a lajigin a bɛ kɔrɔ dɔ d'i ma i b'a la yɛlɛ a bɛ kɔrɔ dɔ d'i ma o tuma kan sɛbɛnni tɔ ninnu tɛ se k'u sɛbɛn an ka savanba n'o y'a farafinna kunnawoloden ye ale le ye sɛbɛnni nin sinsin o y'a sɔrɔ a ye tubabukan lajɛ ka arabukan lajɛ a ma ɲɛ sɔrɔ anw ka kan sɛbɛnni la ka sɔrɔ k'a ta nin na dilan ka lɔnni baden bila a kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'a ta bi o tuma an b'a fɔ jama ma ko jɔya ma an b'o kɛnɛ le kan. An karamɔgɔ Yakuba Konate ale de bɛ an ka kɛnɛ kan bi an y'a wele ka na kuma fɛn min kan ni a y'o dɔnbagaba ye o de ye aw b'a fɔ min ma tubabukan na ko environnement ni an b'a fɔ a ma bamanankan na ko bɔgɔfiyɛ ale dɔnniya karamɔgɔ Yakuba Konate bɛna kuma o kan bi karamɔgɔ Yakuba Konate ni maa min ye ɲininka ko bɔgɔfiyɛ ni o bɛ fɔ o ma ko environnement mun don i b'a jaabi kɛ mun ye. an bɛ jama fo a bɛ fɔ ma ko bɔgɔfiyɛ n'a bɛ fɔ ma tubabukan na ko environnement janni an ye kuma o kan an bɛ telesirifula fo k'a tando anw yanna sɔrɔ a sababu le olu ye baara min na ka dɔnniya law yiriwa jamana kɔnɔ k'a bila ka taa diɲɛ fɛ bɛɛ k'a sɔrɔ o sababu le ye anw se yan
o tuma an b'u fo k'u tando o tɛmɛnen kɔfɛ an ka savanba n'an ka ciden farafinna ciden o mɔgɔ 7 bɛ n bolo n bɛ se ka mɔgɔ 7 ninnu da u tulo kan anw k'an sen da olu sen nɔ la k'a jira k'a fɔ ko farafin tɛ mɔgɔ nin ye quoi farafin ye maa ba de mɔgɔ ba 7 de bɛ n bolo o mɔgɔ ba 7 ye olu ye farafinya kunkɔrɔ ta diɲɛ kɔnɔ u ye farafinya kunkɔrɔ ta diɲɛ kɔnɔ anw bɛ waso n'olu tɔgɔw ye o mɔgɔ 7 o fɔlɔ ye o ye karamɔgɔ Usman Madan Sherifu Haidara o de y'a fɔlɔ ye ka d'a kan ale ye baara min kɛ a ma dogo diɲɛ la kuma tɛ Mali ma o tuma an b'ale fo k'a tando ale ye diinɛ a y'a bara ci bɛɛ y'a ye a ye diinɛ bara ci an bɛɛ y'o ye ka kalo ni tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na an fana y'o ye ka tila ka a ye baara min kɛ o dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ yan o tuma ale bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ nk'ale bɔra saya rɔ ale tɛ saya rɔ tuguni o parce que saya n'a fɔra k'i tɛ saya la ni mɔgɔ sara ni fɛn ma k'i kɔ yan mun bɛ se ka yira e kɔfɛ o ye salen de ye o mais an ka maaba caman bɛ yen olu sara mais olu ni taara ka taa de o kɔpu b'an fɛ yan don o don an n'u bɛ ma don ɲɔgɔn na o tuma n'i ye baaraba kɛ duɲa in kɔnɔ baara mun bɛ yen n'a bɛ marché i kɔfɛ yan o tuma e ni le bɛ taa kalifa sa n'o tɛ i yɛrɛ bɛ yan koyi an ni bɛ baro la yan ale y'o mɔgɔ fɔlɔ ye a filanan ye mun ye n'o y'an ka karamɔgɔba ye n'o y'an ka savant ye awa a ɲɔgɔn sɔrɔ Kago n'o ye karamɔgɔ Solomana yɛrɛ ye an b'o ka kɛnɛ le kan de karamɔgɔ Solomana a tun bɛ fɛn mun kun fɔra farafin ma ko farafin kan tɛ se ka sɛbɛn ko farafin ka siya ko technologie vocabulaire ninnu tɛ farafin kan na Solomana y'o kalontigiya ale nana sɛbɛnni bɔ i ni miiri fɛn sugu sugu ma kumakan na a y'a bɛɛ lajɛlen bila a kɔnɔ technologie fan fɛ wa diinɛ fan fɛ wa a y'o bɛɛ lajɛlen bila a kɔnɔ ka tila ka na diinɛ duɲa farafinya ka tɛrɛbɛsi mun b'a ni lɔnni cɛ ka waga ka bɔ yen an bɛɛ bɛ sanfɛ sisan an bɛɛ bɛ tulonkɛ kɛ neti kan ale de y'o sababu ye ka tila ka na an ka lɔnni minnu bɛna tunu ni sɛbɛcogo tun t'a la u kun maralen bɛ minnu bolo n'a bɛ k'a burun olu kɔ a y'o bɛɛ lajɛlen tɔmɔ k'olu kɛ a ka sɛbɛnni in kɔnɔ an b'o kɛnɛ le kan bi o tuma o de y'a filanan ye a sabanan ye mun ye o ye an ka maaba de o ye Martin Luther King an b'ale fo kosɛbɛ farafin don an b'ale fo k'ale tando hali n'ale tɛ farafin ye safɛ ale ye kɛlɛ kɛ farafinya ye fo ka taa nin bɔ a ye kɛlɛ kɛ farafinya ye fo ka taa nin bɔ parce que ale ka kɛlɛ kɛra mun kan ale ko farafin ye maaba de aw minnu bɛ ka farafin ka lɔnniyabaw cɛ k'olu dogo a kana dɔn ka farafinya yɛrɛ dogo farafin na k'o tɛ ko kɛta ye k'o tuma a ye to an ka farafinw kɛ n'i ye mun kɛ a kɛ fɔ i y'a kɛ n'i ye mun kɛ a kɛ fɔ i y'a kɛ ko minnu bɛ ka farafin ka lɔnniya dogo a k'olu ma k'olu jɔn bɛ se ka fɛn kɛ bi n'i ma tɛmɛ farafin dɔ ka sira kɔrɔ fɛ mais a kɛlɛla Amérique fo ka taa nin bɔ farafinya nɔfɛ o tuma an tɛ ɲinɛ ale kɔ koyi farafinya mana kɔrɔta yɔrɔ o yɔrɔ an b'ale tɔgɔ fɔ yen parce que a y'a bɛɛ kɛ an ye a naaninan ye mun ye o ye Torpi Torpi de ye Torpi mun ye nin ye ale fana ye farafin savant dɔ de ye a ye fɛn kɛ ka bila diɲɛ in kɔnɔ yan hali n'a tɔgɔ ma fɔ kunun bi an b'a tɔgɔ fɔ puisque an kɛra an yɛrɛ ta ye bi i y'a faamuya ale ye mɔgɔ fɔlɔ de ye mun ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ de don diɲɛ kɔnɔ a ye wuli a k'a recherche kɛ mɔgɔ fɔlɔ don diɲɛ kɔnɔ mun ye ji jukɔrɔ bɔmu dilan bɔmu bɛ ci ji jukɔrɔ ka tiɲɛni kɛ ale fɔlɔ de y'o dilan ale ka adamadenya a kɛra k'a daminɛ 1838 la ka taa bila 1898 la a y'a k'o le kɔnɔ o tuma ale fɔlɔ de y'o fɛnw dilan mais a tɔgɔ ma fɔ dɛ parce que farafin don farafinya kosɔn a dogo la a duurunan ye min ye o ye Zont Sinkandar o fana o ye cɛ mɔgɔ fɔlɔ de ye diɲɛ kɔnɔ mun ye nɛnɛ daga dilan nɛnɛ daga ye jumɛn ye dumunifɛn fura bɛ mara mun na ni dumunifɛnw bɛ mara a la a kana tiɲɛ mais an kɔni y'a kɛ jisuma minan ye n'o tɛ a ma dilan o kama dɛ parce que jisuma an bɛɛ b'o kalama kolonna bɛɛ b'o kalama a bɛ jouer bien kan awa bien don adamaden ka si jɛya de b'o bolo donc i kan bɛ min ma o ye frigo de don u b'a fɔ a ma ko réfrigérateur min y'o ye
bon ale fɔlɔ le y'o dilan farafin don a fɔlɔ le y'o dilan o tuma an b'ale fo k'a barikada a wɔɔrɔnan o ye André Ber o fana o ye mɔgɔ fɔlɔ min ye Nido kuranama dilan Nido kuranama o ye mobili moteur la moteri kuranama ale fɔlɔ le y'o dilan i b'a charger ka boli ale fɔlɔ le y'o dilan mais ninnu ye maabaw le ye o tɔgɔ bɛna fɔ Fiman de don ale fɔlɔ le y'o dilan diɲɛ kɔnɔ mais a tɔgɔ ma fɔ bi farafinya mangoya kosɔn bon o le gwanna cɛ mun kumana fɔlɔ tiɲɛtigi ni o le gwanna ale la a 7nan n'o y'a laban ye o ye Daniel Ale Will Wian ale fana ye docteur le ye a tun bɛ Amérique muso dɔ tun bɛ yen muso in sara ka muso in denkɛ banabagatɔ to kɛri tiɲɛnen de don mɔgɔ fɔlɔ mun sera ka adamaden ka su nin kɔnɔ a opéré ka kɛri nin ta ka bɔ a kɔnɔ k'a don denkɛ in na o le y'ale ye mais farafin de don mais a y'a kɛ san jumɛn a ye nin baara in kɛ san jumɛn a y'a kɛ 1893 a y'a k'o le la mais a y'a kɛ k'a si to san 37 bon ninnu ye farafin cidenw de ye ninnu ye kunnawolodenw de ye o tuma an k'an sen da ninnu sennɔ la k'a jira ko farafinya ka bon o ka ca a ka ca a 26 le bɛ yen a 26 le bɛ yen an ka ɲininikɛlaw ngo ɲininikɛlaw ni mɔgɔ min mako b'a livre la adresse bɛ di ma ngo ɲininikɛlaw o y'a ɲini k'a bila nin cogo la kɔni an bɛ dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ ayiwa an bɛna kuma kɔnɔna na hali bi k'a fɔ ko bɔgɔfiyɛ n'o a bɛ fɔ a ma environnement mun don voilà kuma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛmila kuma le nin ye n'a fɔra ko bɔfɛ n'u k'o ma ko environnement bɔfɛ ye ala ye diɲɛ dan i sigilen bɛ yɔrɔ min na ka fɛn dɔw bila e kɛrɛfɛ fɔɲɔ b'a la yiriw b'a la jiw b'a la fɛn minnu b'i kɛrɛfɛ ni olu ye adamadenya dɛmɛnanw ye n'olu ye e dɛmɛnanw ye ala m'olu bila ye gansan fewu o fɛn in bɛɛ lajɛlen de ye bɔfɛ ye bon a wajibiyalen don adamaden kan i ka se k'o lakana quoi parce que i ka ɲɛnamaya tɔgɔnen b'o la o de tiɲɛni de bɛ sen na bi i k'i ka ji lakana i ka ji lakana i k'i ka fɛn lakana i ka yiriw lakana i k'i ka fɛn lakana o de b'a to e bɛ ɲɛnamaya duman kɛ mais ni bɔfɛ tiɲɛna o ye adamadenya tiɲɛnen de ye o tuma ni tɛ lafiya bon an b'o tile la bi o tuma o ye bɔfɛ ye o bɔfɛ min y'o ye anw de ɲini ngomɔgɔw bɛ yen bɛɛ n'a ka taabolo de don ne fana ye chercheur le ye ngo kɔnɔ anw ka ko ɲɛsinnen bɛ o le ma an b'o le ka ɲɛɲini bɔgɔfiyɛ kanfɛnw bɛ se ka dɔn cogo jumɛn na u bɛ se ka lakana cogo jumɛn na n'a bɛ fɔ a ma ko notre environnement an bɛ se k'a nafa bɔ cogo di fana parce que i tɛ fɛn mun dɔn i m'an ka yiri bɛɛ tigɛlen ba a nafa ma lɔ o parce que a bɛ kɛ k'a kɛ balo min ye u y'a ye ni tagasira wɛrɛ tɛ yen f'olu kɛ yiri tigɛ k'o kɛ balo ye n'o tɛ ni tagasira yirala ye a bɛ tigɛ wa ni yiri nafa yirala ko ne bɛ se k'ale ka ɲɛnamaya n'ale ka balo bɔ est-ce que a b'a tigɛ wa mais a sira tɛ yen bon o sira min y'o ye awa a tɛ kɛ dɛ f'a ka daminɛ dɛ bon anw de b'o de kan o le ye bɔfɛ ye ayiwa ni an donna a kɔnɔ an y'a fɔ karamɔgɔ Yakuba Konate de bɛ an ka kɛnɛ kan bi o bɔgɔfiyɛ ninnu kana la a kɛlen don ka wulikajɔ ɲɛsin fɛn min ma ani an bɛna fɛn min ta bi yɔrɔ bɛɛ b'a kalama n'i ye yiriko fɔ surtout ngo kunda mɔgɔw b'a fɔ ko wayi k'an b'o dɔn k'u bɛ furakɛli de k'a la karamɔgɔ Yakuba Konate bɛna kuma min kan o tɛ furakɛli ye dɛ o ye yiri ale bɛ se ka kɛ dumunifɛn ye cogo jumɛn na ka kɔnɔ fa la jimafɛn dumunifɛn nafɛn karamɔgɔ Yakuba Konate o ɲɛfɔli la sisan i bɛ fɔlɔ jumɛn na awa o ɲɛfɔli la an b'an bɛnba kɔrɔw tando fɔlɔ parce que fɛn min ye anw sɔrɔ an bɛnbaw ye université minnu jɔ na anw tun bɛ kalan k'o kɔnɔ jogo ɲumanya kalan k'o kɔnɔ ka tila ka ko ɲɛɲini k'o kɔnɔ ka lɔnni sɔrɔ o kɔnɔ o cili de kɛra anw bolo kojugu de ye quoi an y'an ka université bɛɛ ci second cycle fɛn fɛn tun bɛ yen n'anw bɛnbaw y'a ladilan an y'a bɛɛ ci bon a cili ma kɛ tana ye an ye mun bila a nɔ la o tɛ s'a kɔrɔ a tɛ s'a kɔrɔ fiyewu puisque an ye lɔnniya mun ta k'a bila an ka université ninnu nɔ la a tɛ s'a kɔrɔ dɛ n'o tɛ anw bɛnbaw olu tun ye université dɔ jɔ yan bɛɛ b'a kalama médecine san 7 bɛ k'a kɔnɔ doctorat san 7 bɛ k'a kɔnɔ. Konate anw minnu ye denmisɛnninw ye n'i ma nin ɲɛfɔ anw ye a kalanso ninnu k'a daminɛ premier cycle la seconde cycle ale ni lycée université ni m'o ɲɛfɔ anw ye kɔni a caman na an sigilen bɛ kamana gan dɛ. o tɛ tana ye
kalan fɔlɔ tun ye ba le bolo den ba kalan fɔlɔ de tun y'o bolo a b'i kalan kabi e tɛ se kuma la f'i nana se kuma la tayi den mun bɛ yen ni san 3 don den san 3 i den t'a lajɔ i k'i bolo d'a kun na ko nin ye jumɛn ye ko nin ye e kun de a b'a fɔ k'a kun i k'i bolo d'a sen na ko nin ye kun ye a b'a fɔ k'ale t'ale kun ye dɛ a b'a fɔ ko nin y'ale kun de i bolo da a bolo la ko nin ye da ye wa den san 3 don dɛ o ye anatomie physiologie ye a b'a bɛɛ lajɛlen détail e ɲini san 3 a ma don école la a tɛ se sɛbɛnni na jɔn y'a kalan mais k'a sɔrɔ i bɛ ka anatomie min fɔ tan ale bɛ kalan de fɔ classe 7 na ka taa bila 9 a bɛ développer yen de mais den san 2 b'a bɛɛ détail farikolo yɔrɔ si tɛ yen ni den san 3 tɛ se k'a fɔ ɲɛkisɛ bɛ yɔrɔ min na da bɛ yɔrɔ min na tulo bɛ yɔrɔ min na a b'a bɛɛ lajɛlen détail ɲini o tuma o ye gansan ye o ye école fɔlɔ ye n'o école 2nan tun ye jumɛn ye n'o o ye denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn corriger iri kɔnɔ bi tɔɔrɔya mun bɛ anw ka lamɔ la e bɛ k'i den lamara ka jogo don i kana nin kɛ i kana nin kɛ i kana nin kɛ mais a fila minnu bɛ iri kɔnɔ juru t'olu la a bɛ ka walanda ta a bɛ bɔ a bɛ taa iri kɔnɔ bon a bɛna taa mun ye o fɛn mun ni balilen bɛ fɛn min na o de ka d'a ye a b'i dogo i la ka fara a tɔɲɔgɔnw kan k'a kɛ bon e yɛrɛ bolo sisan k'i den k'a maralenba don k'a tɛ se ka fɛn kɛ e bɛ taa ye mɔgɔ fagako la i bɛ n'i kali k'i siɲɛ k'i den tɛ sɔn o ma a so kɔnɔ sɔn e b'o de dɔn a so kɔnɔ jogo e b'o de dɔn mais iri kɔnɔ don mara 2nan min tun kan ka kɛ bɔlɔn kɔnɔ mara 2nan min tun kan ka kɛ bɔlɔn kɔnɔ anw mɔna cogo min na i b'a sɔrɔ bilakorokuntigi bɛ yen hali n'i bɔra dugu gɛrɛ ka na a bɛ fɔ ko dɔ bɛ yan k'a ka taa k'a k'a labɔ ko a bɔ buro a tɛ kulonkɛ kɛ kulonkɛ kɛ nin ye tiɲɛ dɛ bon o ye école de ye anw ɲinɛn'o kɔ o ye premier cycle de ye mɔgɔkɔrɔbaw y'o garanti ye mais anw yɛrɛ de y'a professeur ye an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ an ka basa faga yɔrɔw la e ka kojugu kɛ bani bilakorokuntigi a b'i minɛ n'ale m'i ci a bɛ dɔ wɛrɛ bila i la k'i ci an bɛɛ bɛ siran a ɲɛ ka tɛmɛ an fa kan o bɛ juguman kɛ wa o bɛɛ ye bi wa ko école datugura o école datugura i kololen bɛ na so o basa fagalaw ta ye mɔgɔw ka nɛgɛw sonyali ye sisan ani ka taa an ka sow an ka bon jɔlenw sa ka taa olu filiw sama mara tɛ yen bon o école tununa n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a nana se cɛbaya yɔrɔ fana ma école belebele de tun bɛ ne yɛrɛ donna école la a bɛ kalo yirika de k'a la ni bolokoli semaine 1 bɔra a la a bɛ taa mun kɛ ko kɔlakari n'aw bann'o la o ye école daminɛlen de sisan sa fo ka taa bɔ don min na o école dɔ bɛ yen tuguni yan o tɛ yen tuguni u bɛ fɛn k'i ɲɛnɛ i yɛrɛ dɛsɛnanko ye fɛn minnu ye k'i diri cɛya la a fɛn dɔw bɛ yen pour que e ka se ka kɛ cɛ ye u bɛ taa fɛn cɛjuguba masirannen dɔ bila kɔfɛ k'i ka taa minɛ busantigi b'i ko k'i ka taa o kɔrɔ ye ko k'i deli surasiya la i bɛ deli ye nin n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛna fɛn dɔ fana wɛrɛ d'i ma u b'a dɔn anw mɔna mun na ko bilakoro kɔmɔ o fana bɛ yen kɔmɔ don dɛ mais ladabu b'a kɔnɔ dɛ an bɛ ɲɔgɔn ladabu de i cɛɲɔgɔn b'i ci i labɔtɔ la o tɛ école ye wa n'o bɛɛ bɔra yen université ba mun bɛ yen n'an k'o ma sisan médecine bɛ kalan yen fɛn cɛya bɛɛ lajɛlen laban de ye n'i bann'o la dɔrɔn o tuma o ye kelen maa ye o ye kelen de ye an b'a fɔ sisan ni doctorat kun bɛ yen o ye doctorat sɔrɔlen de ye bolo ale fana ekɔliso belebele le san 7 ale fana kun ye san 7 o ye san 7 ye i kan ka yiri 900 kalan i kan ka yiri 900 Sumankurun Kante ninnu tile la Sunjata y'a yɛlɛma Sumankurun Kante dɔgɔmanin olu y'a yɛlɛma ka kɛ san 4 ye n'o tɛ Nare Mankan tile la ka yɛlɛ sanfɛ san 7 de kun don a bɛ taa kɔnɔ ko dotu ko do faga mais a bɛ minnu ma bɔ a ma hakili la k'i bɛ taa Ala k'i faga de i bɛ taa adamadenya sɔn de bɛ taa don i la de k'i kalan i balima le nin ye i ni nin man ka kɛlɛ ni i numɔgɔ a bɛɛ b'i la ni balima kunan de ye an bɛ i yɛrɛ ale kalanso in na i b'a kunaya kɔrɔ mɛn quoi n'a fɔra k'i balima kuna o kɔrɔ ye n'i ye tɔɔrɔ ko s'ale ma dɔrɔn i da bɛ i bɛ ka dumuni kunaman de dun yɔrɔ o man di mɔgɔ si ye wala balima kuna tɛnɛmuso kuna bɛnkɛ kuna wala bon o la ni o kalan n'i tora o kalan na ye kalan in nafaba de b'a la i docteur-lama de bɛ bɔ yen parce que Sumankurun Kante ni Sunjata ka tile la a dotu yiri 900 de tun b'a kɔnɔ yiri 900 min ye nin i b'a yiri kelen kelenna bɛɛ kalan nin ye yiri jumɛn ye nin ye sɔ ye a bɛ mun de furakɛ a bɛ koko furakɛ a bɛ dilan cogo di a bɛ nin dilan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan fo ka taa yiri 900 bɛɛ ban a b'a lakari cogo di kɔrɔtɛ bɛ dilan a la wa o bɛ dilan a la n'i y'a kɛ mɔgɔ kan a bɛ lakari cogo di a bɛ ladilan de
université bɛ tɛmɛ o la wa mais a école bɛ min bon o datuguli de ye kojugu de se anw ma o datuguli de y'a to anw ka environnement tiɲɛna o mun y'o ye sisan n'i bɔra e bɛ yiri ninnu nafa dɔn donsow olu de bɛ sogow kɔlɔsi o fana ye école gɛrɛ le ye minnu fɛ donsow bɛ sogow kɔlɔsi ka kungo kɔnɔ yiriw kɔlɔsi parce que olu balo b'olu la ye mais donsoya tɔ tora ko sogo dansogo sogo faga o dɔrɔn bon an b'a lajɛ o la sisan minnu sera k'u bɛnbaw ta la kɔlɔsi o la o ye Kenya ye Kenya bɛ bɛɛ ɲɛ bi i sigilen bɛ to kɔɲinɛ bɛna dumuni k'i kɛrɛfɛ misaliyala an bɛ documentaire ba minnu filɛ a 190 de bɛ filmer Kenya bon k'a sɔrɔ anw ta tun b'olu ta ɲɛ mais kabako ye min ye k'a fɔ nin yɔrɔ fana na tu kabako ni sa ye mɔgɔ kelen k'i kɛnɛya baara bɛ don dɛ siga t'o la minnu bɛ kungo kɔnɔna na olu bɛ kungoba de sɔrɔ parce que saw fana ka kan ka ladamu de u k'u ka mɔgɔ kintaw dɔn i bɛ se k'a ye ten k'a fɔ ko tiɲɛna dɔnniya se ka wara dɔnniya ko kɔ quoi bon maintenant ni environnement tagabolo ye anw ka école minnu ko fɔra nin ye nin y'a misɛnmaninw ye n'o tɛ musokɔrɔbaw tun ye hali furumuso minnu ye nin ye olu ka université tun bɛ musokɔrɔbaw bolo olu tun b'olu kalan mais denmisɛnninw bɛ kalan mun na fosi o bɛɛ ka fɛnw bɛɛ bɛ téléphone kɔnɔ o bɛ kalan fɛn mun na o bɛɛ bɛ téléphone kɔnɔ ye fo n'an ko mara kɛ ɲa f'an ka an b'a fɔ an ka segin a kɔrɔkɔrɔlen ma dɛ ni diɲɛ ye sen kan mɔ i b'i sen kan mɛn o de ma an b'a renouveler k'a bila minɛn kɔnɔ mun ni bi ta bɛ bɛn o la an bɛ sɔrɔ ka se an ka denw na mais anw bɛ minɛn mun kɔnɔ nin ye i ka den lamɔ i ka du kɔnɔ i k'a kɛ waleju ye n'a bɔra a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ a tɛna to e fɛ ye o bon adamaden ni gbɛnni bɛ fɛn min na i kana nin kɛ o de ka di n'a ye o de ka d'ale ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan denmisɛnninw o bɛ mun faamuya n ko gɛrɛn dɔ tun b'anw fɛ ko kafa ni yata gɛrɛn tɔgɔ de y'o ye n'olu ye tiɲɛni kɛ jɔn y'a kɛ faw m'a kɛ denmisɛnninw olu tɛ foyi la olu bɛ ni kalifa yɔrɔ ɲini de la bon mɔgɔ tɛ yen k'u guider denmisɛnninw bɛ gɛrɛnw ka sogolo yɔrɔw ɲɛfɛ mun man'u ja u b'o kɛ mais n'olu ye tiɲɛni kɛ olu m'a kɛ dɛ mɔgɔbaw de y'a kɛ parce que école nin tununa de bon o bolo ma anw kɔni anw ye ɲinini kɛ ne ye ɲininikɛla le ye an ye ɲinini kɛ fɛn dama kan environnement parce que an nana ye fɛn dama dama bɛɛ ye ne anw ko an k'an ka indépendance sɔrɔ fo an k'olu kɛ dɛ n'o tɛ indépendance hali a kasa tɛ anw na mais n bɛna fɛn dama dama nin fɔ n'a kelen bɛ Mali la kalankɛlaw bɛ yen dɛ u k'a fɔ ɔhɔn nin de dafalen b'an na mais anw ka indépendance dira an ma a foroko de dira anw ma foyi t'a kɔnɔ indépendance foroko de dir'i ma an taara da yɛlɛma poudre sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ ni ɲɛguwan tɛ denbaya t'i kɛlen ka hami nasɔngɔ ni tosɔngɔ la sufɛ o ye mun ɲa ne hamina nasɔngɔ ni tosɔngɔ la o ye dɛsɛ kɔda de ye quoi ni kalo sara dira sisan nasɔngɔ bɛ bɔ ka tosɔngɔ bɔ nin bɛ kɛ tan o ye dɛsɛ kɔda de ye ka bɛɛ calcul ka ban k'i ka diɲɛnatigɛ bɛn tosɔngɔ ko ni nasɔngɔ ko ma o ye sɛw ɲɔgɔnna de ye parce que dugu mana jɛ dɔrɔn sɛ bɛ hami n ka dumuni sɔrɔ ka dun sɛw b'a sɔrɔ mais dɔw b'a gɛn olu t'a sɔrɔ sɛ ma fisaya ne wa dɔw bɛ tile kɛ nasɔngɔ nɔfɛ olu t'a sɔrɔ k'a sɔrɔ e ka bon nasɔngɔ ɲini ma quoi karamɔgɔw t'a fɔ la ɲɛna ko fɛn fɛn bɛ dugukolo kan k'a balo bɛ ala bolo wa n terikɛ e bɛ se ala dɔnni kɔrɔ wa e bɛ se nasɔngɔ hami kɔrɔ tile kelen an t'o to ala bolo n'i ye ala dɔnni ta k'o da i kun e bɛ se o kɔrɔ wa i tɛ se o kɔrɔ fɛn fɛn bɛ maliyɛn farafin kan o de ye nasɔngɔ hami ni tosɔngɔ hami ye ni hamina nasɔngɔ ni tosɔngɔ la i ta tiɲɛna dɛ parce que nasɔngɔ ni tosɔngɔ bɛ jɔ i ɲɛ kɔrɔ sisan e tɛ se a kɔrɔ o e dun mako b'a kulu in kɔfɛ yen de o tuma i mana mangala da cɛ i tɛ nin ka si j'ai eu le temps a bannen don temps tɛ sɔrɔ ale bolo tuguni puisque ale mako bɛ biro tigɛ telimani pour que a kɛ se k'a mako ɲa bon siniko tɛ yen bon an ka problème de bɛ yen o la fo an k'an cɛsiri fɛn naani nin a kɛ se ka dafa anw na 5 de don mais naani nin o ye pratique le o fɛn in fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye n'an ko ko anw ka indépendance sɔrɔ hali ni i ka jamana ka dɔgɔn i ka indépendance sen fɔlɔ i kɛ se i balo kɔrɔ balo kɔrɔ ye jumɛn ye i ka nasɔngɔ ko wa i ka sumansi ko wa i ka engrais ko wa i ka du fɛn fɛn bɛ yen n'o tɔngɔnen bɛ balo la i kɛ sama ta ka na sansara ta k'a biri e la san 40 e mako ma jɔ mɔgɔ si la balo o kɔrɔ hali ni embargo sigir'i kan embargo t'o ɲuman ye wa embargo sigili kan o kɔrɔ k'e dɛsɛlen don mun bɛ siran embargo ɲɛ balo ɲini na bɛ siran embargo ɲɛ sabu mɔgɔ min ni dɛsɛlen don i yɛrɛ kɔrɔ o bɛ siran embargo n'o tɛ embargo o ye kɛnɛya o ye hɛrɛ yɛrɛ de parce que a na kɛ sababu ye k'e ka fɛn dɔw t'i bolo merci i b'i labɛn de fɛn fɛn bɛ fɛ ka labɛn diɲɛ kɔnɔ a mako bɛ embargo la jamana fɛn fɛn bɛ fɛ k'a labɛn a yɛrɛ labɛn diɲɛ kɔnɔ ka s'a yɛrɛ kɔrɔ a mako bɛ embargo la mais o tɛ sɔn ka embargo de d'ale ma o t'a d'a ma bon a filanan ye mun ye i kɛ s'i ka furakɛli kɔrɔ o ye jumɛn ye ala ye yiri mun di anw ma yan an ka yiriw lajɛ kɛ fɛn dama dama dafalen bɛ anw fɛ i bɛ diɲɛ yala i t'o sɔrɔ anw ka climat ka ɲi
bon diɲɛ bɛɛ n'a kan i bɛ climat mun kɔrɔ yiri mun bɛ yen ji mun bɛ yen o de fura ka ɲi e ma ka tɛmɛ yiri bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kan mais a y'an ka furako la a y'an ka furako lajɛ kɛ anw bɛ se an ka fura kɔrɔ wa i ka sɔrɔmu i ka vaccination i ka fɛn o fɛn i k'a bɛɛ kɛ e fɛ yan n m'a fɔ i kana mɔgɔ wɛrɛ ta utiliser i kana mɔgɔ wɛrɛ ta labaara mais i jilaja i jigi kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye e jigi ye jumɛn ye furako rɔ mɔgɔ wɛrɛ o tuma yiri t'e fɛ yan an bɛnbaw don kira kisi ni nɛɛma a sera a ka balo n'a ka fɛn bɛɛ kɔrɔ an bɛnbaw fana ser'u ta kɔrɔ e sera a kɔrɔ wa et pourtant lɔnni jɛnsɛnna bi dɛ bon a sabanan o y'an ka donfini ye donfini mun filɛ nin ye ni cɛ ma se a ka donfini kɔrɔ fo e tɔngɔnnen bɛ mɔgɔ wɛrɛ la o kɛ fini dilan ka na di e ma e ni bana tɛ ban i ni bana tɛ ban parce que climat mun bɛ yen voilà bon i ka kɔɔrisi i ka bagaji fɛn fɛn bɛ dilan a ka sɔrɔ a matière première bɛ e yɛrɛ bolo i bɛ se k'a baara a bɔgɔbɔgɔ première ye ta ye i bɛ se k'i ka fɛn nin bɛɛ baara k'a ladilan k'a bila a nɛ o tuma o y'i seli i ka fɛɛrɛ bɔ kɔrɔ a naaninan o ye jumɛn ye i kɛse i siyɔrɔ kɔrɔ e ma yiri ye nin sanfɛ mais e dalen bɛ tɔli kɔrɔ ye e t'a lɔn ko rayon dɔ bɛ tɔli la quoi a tɛ balan e la o a bɛ sɔgɔ fo ka taa se fo dugu ma a bɛ selili kɛlɛ an ko min ma n kɔrɔ ko fowe a bɛ fowe kɛlɛ c'est pourquoi mɔgɔ bɛɛ labɔ i k'a jɔ kɛnɛ kelen kan i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ mun ka kɛnɛ a waritigi n'a fantan dɔ bɛ se ka dɛrɛ kelen kɛ dɔrɔn n terikɛ bɛɛ ta wotorolama ye a kɔ n'i ta balala kabakuru na i b'i jɔ ko man kɛnɛ de n'o tɛ mɔgɔ si de man kɛnɛ mais mun b'o kɛ dɛsɛ mais anw ka bana ye jumɛn ye n'i dɛsɛra balo ɲini na n'i sera nasɔngɔ ɲini na ni ye borila ka taa se n'i ye banabagatɔ borotɔ ka na s'i ma mali la bamakɔ yan a ma sunɔgɔ sɔrɔ n'o tɛ ale bɛ débrouiller n'ale bɛ se k'a ka balo ɲini débrouiller nin kɔnɔ ni bana nin t'ale dɛsɛ balo ɲini na n'ala sɔnna n'i ye wari sɔrɔ n bɛna a furakɛ bon o tɛ o n'u yɛrɛ taara n'u y'a ɲɛfɔ i ye n'i y'a fɔ i ye dɔrɔn u b'a fɔ ko d'accord n bɛ taa n'i ye wari sɔrɔ bon nin fɛn naani mun ye nin ye a kelen b'an na wa han anw ka balo anw ka furakɛli anw ka fɛrɛbɔ anw ka siyɔrɔ a dafalen don wa bon nin bɛɛ a bɛɛ bɛ bana lase i ma nin kelen kelen bɛɛ bɛ bana lase i ma o dafalen tɛ la o tɛ namara ye wa voilà an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛn bon environnement nin kɔnɔ n'an sera ninnu kɔrɔ o y'an kɛlen de ye ka indépendance sɔrɔ n'anw ma indépendance sɔrɔ indépendance t'an bolo dɛ an ka ninnu ɲini a duurunan n'o y'a laban ye karamɔgɔ solomana nan'o kiri ban o ye fɛn naani mun ye nin ye ninnu de ye lɔnniya ye olu mara minɛnw n terikɛ e ye wari ɲini e ka wari e bɛ k'o mara i jugu ka minɛn kɔnɔ ko ni e mako bɛ mun na o b'o d'e ma e tilara wa i b'i ka wari minɛ i yɛrɛ ka posi de kɔnɔ ayiwa karamɔgɔ tuma banna ka sɔrɔ hali an yɛrɛ ma don an ka walanda kɔnɔ nka nin tɛ baasi ye an bɛ a fɔ lamɛnbagaw ye ani an filɛbagaw ye k'a fɔ an karamɔgɔ yakuba konate de bɛ an ka kɛnɛ kan bi ale bɛ welelen bɛ a ka na kuma fɛn min kan o de ye environnement ye an yɛrɛ ma don hali walanda yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ nka ni ala sɔnna ma nin kɔni ye juru ye an na sa karamɔgɔ yakuba konate dɔgɔkun wɛrɛ e bɛna kɛ yan nɔ ka se ka environnement yɛrɛ ka don a kɔnɔ k'a dɔ ci k'a yɛrɛkɛ ni ala sɔnna ma kɔrɔfɔ laban kɔrɔfɔ laban ye komi an ma se environnement ma n'an tun bɛna don balo la an ye yiri 80 kɔ de sɔrɔ kini ni to de don e ta tɛ ne ta tɛ a bɛ tu kɔnɔ taa kɔngɔ ganni la i kɛ taa a dɔ bɔ dɔrɔn i kɛn'a ladilan i k'a dun an bɛna o de ɲɛfɔ dɔgɔkun natɔw bɛ bɔ k'a sɔrɔ o bɛɛ la ta kɔngɔ b'anw na dɛ an bɛ dugawu kɛ ne kɔni bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la télé serifola a baarabagaw télé sindibaga n'a baarabaga an b'u bɛɛ lajɛlen fo foliko ɲuman na awa jɔ ye jama bɛɛ lajɛlen ala ma jɔ sabatira ayiwa an filɛbagaw nin de bɛ dansigi bi nko ka lase la an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ko ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na aw ni jɔ maa ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama aw ni jɔ